An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ni ye an ka podcast ye an bɛna min ɲɛnamaya ni Ali Doumbia ye. Je pense que ale tɛ ma dogo tuguni bɔlɔlɔsiraw kan pratiquement. Bi baabu bɛna boli min kan o de ye développement personnel ye. Mais développement personnel min bɛ tali kɛ hadamaden ka taasira la. Parce que n'i ka taasira jɛ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ ŋaya kɔnɔ. N'i dun taala ŋaya kɔnɔ kɔni o ko bɛ taa laban min na maa tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn. Yan'an ka don an ka baabu kɔnɔ Ali Doumbia i ni ce. Nba Kanouté i ni ce somɔgɔw. Alhamdulilayi baasi tɛ yen nɔ. Alhamdulilayi. Tɔgɔ ni jamu tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna Ali Doumbia yɛrɛ jɔn ye walasa filɛbaw ni lamɛnbaw bɛ se k'i dɔn cogoya min na. Ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ komi i y'a fɔ cogoya min na. I bɔra k'a fɔ ko n tɔgɔ ye Ali Doumbia. Effectivement ne ye Ali Doumbia ye. N ye entrepreneur ye. En même temps fɛnɛ n cɛsirilen don fɛnɛ jeunes ka yɛrɛla yiriwa kow la n'a bɛ f'o ma ko développement personnel. En même temps média fɛnɛ b'an bolo. Média minnu na an bɛ hakililakunu émission kɛ n'u b'a fɔ o ma ko jamukanw. An bɛ micro trottoir kɛ fɛn min b'a to mɔgɔw bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama jamana cogoya la ani u bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama u yɛrɛ ka kow taabolo la. Donc pour ne pas que kuma ka janya an b'a fɔ ka da ye. Jati. Ayiwa i n'a fɔ a yɛrɛ cogo min na pratiquement c'est un jeune aussi très bien engagé. I cɛsirilen don kosɛbɛ a tɔɲɔgɔnw ka lakunuli la. Ayiwa bi pratiquement Doumbia n'a jateminɛ Mali kɔnɔ sisanga min ka ca ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o jeunes de. Siga t'a la. Mais n'an ye kow jateminɛ an b'a ye hali bi an minnu ye jeunes ye a bɛ i n'a fɔ an tɛ ko kunna. Tuma dɔ la an bɛ se ka san 20, san 25, san 30 fo san 40 sɔrɔ ka sɔrɔ an ka ko sigilen tɛ bɔlɔ kelen kan c'est à dire taafan an na. Ne ko mun de bɛ na n'o ye concrètement an ka jamana nin kɔnɔ. Kanouté ka nin kuma ye kuma barikamaba de ye. Bamananw b'a fɔ ko ni mɔgɔ n'i t'i taa yɔrɔ dɔn i ta bɛ kɛ kunfɛtaga i tɛna jɔ. Parce que f'e k'a dɔn n bɛna bɔ min n bɛna taa min. I bɛ niveau min na f'i k'o de dɔn. N'i t'o dɔn c'est que e tɛ se ka évoluer. I bɛ taa sɔrɔ tubabula caman y'a dan ni o de ye. Barisa i b'a sɔrɔ dɔw bɛ se san 24, san 18 ma yɔrɔ o yɔrɔ. U kan ka kɛ fɛn min ye o y'a sɔrɔ u y'o dɔn depuis san 7, san 7, san 8, san 9, san 10 b'a sɔrɔ kuma dɔw la denmisɛn bɛ fɛ a ka kɛ min ye a y'a dɔn ka ban a y'a sira tɔgɔmali daminɛ. O ye sira kun kelen de ye. Mais e min t'i taa sira dɔn e mana sira fara fɛn fɛn ye ni min cɛ ka ɲi i bɛ fara ka don o fɛ. Mais i t'a dɔn min b'a ɲɛfɛ. O bɛ mɔgɔ caman lafili. Walasa ka don kuma kɔnɔ n bɛna na ni u bɛ ziiri dɔ fɔ walima u bɛ taalen dɔ fɔ. An ka fɔ tariku sa bamanankan ma nɔgɔn. Jati. Tariku in na nin tun ye sɛgɛden dɔ de ye. Sɛgɛden ale de nana ɲagami sɛba dɔ denw na. O kuma la sɛba ye sɛgɛden lamɔ fo ka taa kɛ sɛgɛ kumaba ye sɛw cɛla. Tuma o tuma ni sɛgɛw bɛ yɛlɛ sanfɛ n'a ye sɛgɛɲɔgɔnw ye sanfɛ a b'a fɔ ko ko ala tun ka ne kɛ ni ɲɔgɔn na ye. Sɛdenninw b'a fɔ ko i tɛ bɔ an kunna e bɛ se ka kɛ ni ɲɔgɔn na ye. N'i y'i jɔ ni nan'i sɔrɔ sisan o ye ka ko bannen ye. Donc ni sɛgɛ bɔra sɛdenninw bɛ boli position min na ale fana bɛ boli sɛdenninw nɔfɛ ten. Tɔgɔya kelen na. A ma dɔn k'ale yɛrɛ ye sɛgɛ. Fo ka n'a kɔrɔ ka n'a ka ɲɛnamaya ban ale m'a dɔn k'ale ye sɛgɛ ye. Nin ye histoire min ye nin ye mana min ye mana in a bɛ hakilima sɔn hakili la. O kɔrɔ ye mun de ye ala bɛ se k'i dan k'i kɛ maaba ye. Ala bɛ se k'i dan k'i kɛ i sago ye.
mais ni e kuma dɔ la ni e m'a ɲini k'a dɔn i ye min ye i bɛ taa sɔrɔ e bɛ bɔ a kalama waati min na o y'a sɔrɔ su kora dɔw bɛna fɔ ko daganko ni fɛn ninnu bon hakili la an tɛna don o débat kɔnɔ barisa olu ye débat minnu ye o tɛ ban mais ka kuma lasurunya a bɛ fɔ ko l'homme est l'artisan de sa vie adamaden yɛrɛ de ye a ka ɲɛnamaya yɛrɛ dilan n'a ye donc n'i ye sɛgɛ ka tariku ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ mun de ye sɛgɛ bali k'a dɔn k'ale ye sɛgɛ ye a ka environnement y'a kɛ donc développement personnel la pour que an ka don a kɔnɔ adamaden i bɛ milieu min kɔnɔ i bɛ jɛ ni mɔgɔ minnu ye o de b'i yɛrɛ ka personnalité définir i ka kɛ maaba ye walima maani a bɛ sɔrɔ i bɛ jɛkulu min cɛ ma i ka sigida cogoya siga foyi t'a la n'i y'a ye sɛgɛ in ye a kɛra ale ɲɛna k'ale ye sɛ ye o kun ye mun ye barisa a bɛ sɛw de cɛla kosɛbɛ n'a kun b'a sɛgɛɲɔgɔnw cɛla ale de kun bɛ sɛw minɛ kosɛbɛ mais ale kun t'a yɛrɛ kɛ sɛ ye adamaden hakili fɛn barikama t'a bolo mais adamaden hakili fɛn man fɛngɛ k'a bɔ barika b'a la nka en même temps a ka fɛgɛ cogoya di o kɔrɔ ye mun ye ni adamaden hakili lakuruna k'a lamin k'a lajidi foyi tɛ dugukolo sanfɛ fo n'a bɔra ka saya bali dɛ mais a tɛ se k'i miiri foyi la k'a tɛ solution sɔrɔ a la k'i ka kuma sɔn ji la nin semaine yɛrɛ kɔnɔ n'i ma fili kunun wa kunna sini ko kɛra depuis ala ka diɲɛ da a ɲɔgɔnba de ka kɛ o ye ko jumɛn ye a kɛra anw yɛrɛ fɛ yan walima a kɛra a ma kɛ an fɛ yan dɛ an bɛ solution de ɲini walasa k'o kɛ an fɛ yan n'i y'a jateminɛ Kanouté ko ko bɛ yen an filɛ waati min na sisan ko ba ninnu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bɔ kɔfɛ ka se an ma yan o tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ a kun ka ca parce que environnement n y'o de fɔ environnement ye fɛn min ye environnement bɛ adamaden yɛrɛ ka vie de définir c'est pourquoi tubabukan na u b'a fɔ ko dis-moi avec qui tu traînes je te dirai qui tu es a fɔ ɲɛna i ni jɔn bɛ jɛ kɛ ne b'a fɔ e ye jɔn ye kana dɔwɛrɛ fɔ ne ye dɛ i teri 3 4 tɔgɔ fɔ ne ɲɛna dɔrɔn ne b'a dɔn e ye mɔgɔ sugu min i bɛ dɔn à travers ça kana na i yɛrɛ ta fɔ dɛ a fɔ ne bɛ teri ne teri ni e y'o fɔ dɔrɔn e ka dan o ma ne b'a dɔn e ye mɔgɔ qualité min i n'a fɔ n'i bɛ taama sɔdonna 4 kɔ kɔni e y'a duru n'a ye e yɛrɛ b'a ni buru di ɲɔgɔn fɛ siga foyi t'o la e teri ye nson ye ka se 4 ma e ye duru n'a ye siga t'o la i teri ye nafolotigi ye ka se 4 ma ka hakilila tigɛ e y'a duru n'a ye i teri ye fanga marala ye ka se 4 ma hakilila tigɛ e y'a duru n'a ye i teri ye fugari ye ka se 4 ma hakilila tigɛ e y'a duru n'a ye adamaden i b'i ka environnement de bolo i b'i kɛyɔrɔ de bolo i b'i ko kɛ ɲɔgɔn de bolo développement personnel de b'i permettre k'i hakili la kunu k'a dɔn ne ye jɔn ye n bɛ fɛ ka taa min n bɛ yɔrɔ jumɛn na fɔlɔ parce que n'i t'i ka niveau dɔn e tɛ se k'a dɔn i kan ka taa niveau min na donc f'i k'i yɛrɛ ka niveau défini fɔlɔ de ne bɛ point A de la n bɛ B de la ne mako bɛ Z la n bɛna mun de kɛ ka se yen développement personnel y'o de a tɛ kalanko bolo a tɛ siko bolo a bɛ esprit de bolo donc ka segin ka na n ka kuma kɔrɔ n y'a fɔ n ko ko dɔ kɛra min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o ye mun de ye o ye découverte spatiale de ye an b'a dɔn k'a fɔ ko ɲininikɛla dɔw bɛ yen minnu bɛ taa sankolo la ka taa sankolo kow ɲɛna ka taa étude dɔw kɛ yen ka se ka kow ɲɛnabɔ jaabi mɔgɔ caman b'a dɔn Elon Musk américain don ni minnu yɛrɛ t'a dɔn o la mɔgɔ min bɔra kɔsana in na a ma mɛn kosɛbɛ ka Twitter san ka tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ ko X o tigi mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'ale de kɛlen bɛ ka mobili dɔ créer k'a bɛ f'o ma ko Tesla
mobili min bɛ yen ni mɔgɔ tɛ don mobili in kɔnɔ k'a boli a bɛ bolila yɛrɛ wa yɔrɔ min ka di a bɛ t'i bila yen chauffeur t'a la a fɔ doni risque t'o la n'a kun fɔr'i ye ko mɔgɔ bɛ don avion kɔnɔ ka voyager e tun bɛ da o la ayiwa tɛmɛn'o la waatiw tɛmɛna ko mɔgɔ bɛ sɔn k'i sigi avion kɔnɔ k'i hakilila tɛ kuma tɛ ko k'a sunɔgɔ e bɛ da o la ma ti da o la fiyewu wa diɲɛ bɛ ka taa de a double vitesse teliya la a ka bon hakili ma diɲɛ bɛ ka taga era min na fusée kɔni tɛ a fiɲɛ fugulama de bɛ ka taa o tuma an jɔyɔrɔ ye mun ye diɲɛlatigɛ ɲɛtaga la ɲininkali kan ka kɛ parce que a ko caman bɛ yen anw ta ye k'a lajɛ k'a observer k'a jateminɛ dɔrɔn ani ka tɛgɛrɛ fɔ tɔw fɛ mais fierté dama dama bɛ yen parce que i ka kuma sera min ma sisan n'o ye sanfɛ kow ye je pense que an ka maa kelen dɔ tun b'a la Cheikh Modibo Jara a fana y'a se kɛyɔrɔ in fana je pense qu'ale fana tun sen bɛ a sanfɛ taga ninnu baaraw dɔw la siga t'a la d'accord donc an bɛ segin ka na hali bi baabu na n'o ye fɛn jumɛn de kɛla concrètement exactement i b'a dɔn depuis ni waati jan tubabuw ka ɲinini kɔnɔna na u bɛ fusée wuli u bɛ navette spatiale wuli ka taa mission kɛ sanfɛ kosɛbɛ mais i bɛ taa sɔrɔ a caman na u ka départ incident bɛ k'a la ou bien atterrissage incident bɛ k'a la ou bien i bɛ taa sɔrɔ a bɛ wuli yɔrɔ min fɛ a tɛ se ka jigin o yɔrɔ kelen na a bɛ jigin fan wɛrɛ fɛ a bɛ jigin fan wɛrɛ fɛ parce que perfection ta technologie la très bien technologiquement ka wuli bɔlɔ kelen fɛ ka t'i ka mission kɛ tila ka segin i bɔra wo min fɛ ka na don wo kelen kɔnɔ o précision o ma deli ka kɛ histoire la fɔlɔ o Elon Musk ale ye mission laban min bila ka taa n'o kɛra nin semaine kɔnɔ o taara ka taa ka mission kɛ ka segin ka na don a bɔyɔrɔ kɔrɔ la o ye fɛn ye fɛn ma deli ka kɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ mun de y'o kɛ hakili fɛn wɛrɛ ma kɛ dɛ kunkolo Elon Musk o de y'a to caman b'a fɔ ko cɛ kunkolo ma ɲi ko fa b'a la mais fa de b'a la o fatɔ de don maa kɛnɛma tɛ se ka nin kɛ mɔgɔ kɛnɛma tɛ se ka kɛ parce que déjà ni expérience yɛrɛ b'a jira k'a fɔ tuma dɔ la le fait que a ma se ka kɛ tɛmɛrɛw na ne fɛnɛ sɔnna ma k'a fɔ ka se ka kɛ dɔrɔn parce que maa kɛnɛmaw bɛɛ de b'a fɔ bon non nin tɛ se ka kɛ an ka nin to yen an ka taa fɛn wɛrɛ kɛ ouais mais ale y'a kɛ siga t'a la barisa i b'a dɔn fatɔ ni kuma fɔra a bɛ fɔ hakilima de fatɔ de bɛ se ka koba kɛ n'i tɛ fatɔ ye i tɛ se ka koba kɛ u b'a fɔ cogo fɛn dɔ ma ko les règles i b'a sɔrɔ adamadenw yɛrɛ ye règle dɔw fixe adamadenw yɛrɛ ye sariya dɔw sigi k'a fɔ ko i kana bɔ nin sariya kɔfɛ n kan tɛ an ka société sariya ma i n'a fɔ constitution non n kan t'olu ma dɛ n bɛna misaliya dɔ di e ma sisan fɔlɔ fɔlɔ u tun bɛ mɔgɔ don école la i bɛ taa kalan kɛ n'i bɔra kalan na i bɛ taa mun kɛ i bɛ taa ka t'i ka CV déposer ka kɛ mɔgɔ bolo baarakɛla ye pratiquement n'i y'a ta k'a lajɛ waati dɔw tɛmɛna i n'a fɔ 1990 ninnu ka na dɔɔnin o y'a sɔrɔ entrepreneur ko ma développer kosɛbɛ i b'a sɔrɔ mansaw bɛɛ b'u denw labɛn de walasa ka taa baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ soit a kɛra état ye ou bien a kɛra entreprise wɛrɛ ou bien a kɔni ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo mais u t'u préparer ka taa baara kɛ u yɛrɛ a bɛ n'a fɔ o t'u yɛrɛ ni dɔ ye o ye yɛrɛ kun établir l'école emploi retraite décès ka taa kalan kɛ ka taa baara kɛ ka taa retraite la ka tila ka t'i da i ka so laban kɔnɔ o de tun ye règle ye mais minnu sɔnna k'o règle briser olu de ye kobaw kɛ Elon Musk min filɛ nin ye i kana ye k'a fɔ k'a bɛ ka kobaw kɛ bi ale bɛ ka baaraw ka bon diɲɛ kɔnɔ bi diɲɛ waatigi ba dɔ diɲɛ wayi waritigi
ayereka ay mumme angoli ma enquête ke ka latike angoli be ka enquête ke akula barsa genetique be évoluer mo chiffre be évoluer de seconde en seconde mais angoli be ka mi men wati na ka foko ale de ye be wati balane la barsa be ka bara min keni genetique fe be dolo no bodila abe fo mi ma satellite ma ko satellite na be connexion no ya ko se mo ya le Dieu wati domi bi min ka baragel connexion sabe Dieu wati domi mi se mo mi sera ka mobile kere mobile be chauffeur ta iti chauffeur sarabo ima ko be yorom na iba fe mobile be ni ta ka ti bla itaro la ima ko foite ka boli non rien mo mi sera ko bla e bi kulo la tu e bi se ka sol ko ka wati yala tu est ce ko bi war no fe wari ka wari ni albima ete war Watigi yɛrɛ tɛ wari ɲini niveau de la fɔlɔ vision de bɛ ka baara kɛ sinon i b'a sɔrɔ u t'a ɲini ka wari da dɔn u tɛ bilenbilen don u tɛ mobilibaw don u tɛ finidagɛlɛnw don c'est à dire que pour eux mɔgɔ b'o kɛ hali bi i ma wari sɔrɔ nafolo de tigi fɔlɔ donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ déjà kɛnyɛrɛye baara wariko tɛ fɔlɔ wariko tɛ i bɛ vision de créer mais vision ye kuma la pour que i ka se wari ye étape de c'est-à-dire wari c'est un moyen ce n'est pas une fin wari de b'i dɛmɛ walasa i mako bɛ niveau min na i k'o sɔrɔ mais n'i ka yeta kɛra dɔrɔn ka wari sɔrɔ o y'a bannen c'est que hali bi e tɛ fara jɔbagaw kan parce que mɔgɔ ko b'a kɛ a m'a kɛ wari kama i b'a sɔrɔ wari ye moyen dɔ de ye walasa i ka se k'i ka misiba kan tigɛ i ka muso ka mariage la fo dɔnni ka kɛ ayi mais i bɛ sɔn ka muru de ta o kama dɛ i ka cɛ tuma i bolo tɛna se k'o kan tigɛ i bolo tɛ se k'o kan tigɛ i bɛ muru de ta mais muru n'a yera kɛnɛ dɔw kan fɛn ye fɛn don karamɔgɔkɛ dɔ ka boli ka don i ka bureau kɔnɔ muru dalen b'a o bɛ sɔn k'i siran dɛ o bɛ ma siran mais a bɛ kɔɲɔ kɛnɛ kan misi dalen don dɔnni muru bɛ kana jɔn bɛ siran maaw bɛ nisɔndiya o la maaw bɛ nisɔndiya parce que o b'a la k'a fɔ suman kɛlɛ waati surunya na voilà donc c'est pour dire quoi l'argent est un moyen et non une fin pour les visionnaires n bɛna fɔ yan ka bamanankan na wari o ye i n'a fɔ baarakɛ minɛn de ye walasa ka se i seyɔrɔ la don jan yela mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ don jan baaraw la i b'a sɔrɔ u bɛ wari ɲini de walasa k'u dɛmɛ u bɛ fɛn min nɔfɛ u ka se yen donc ka kuma lasurunya hakilila kun n'i mako bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ yanni i ka taa ɲini a ɲini fɔlɔ i k'i yɛrɛ hakili dayɛlɛ o hakili dayɛlɛ ye mun ye ala ye mɔgɔ o mɔgɔ da a ye bɛɛ da kungo kama o de la n bɛna ni terme dɔ ye terme min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko ikigai ikigai o kɔrɔ ye di ikigai ye japonais kan de i donna japonais kan fɔ la sisan n b'a dɔn japonais kan fɔ la nka n'i bɛ k'i yɛrɛ ɲini i tɛ dan i yɛrɛ ka cercle ma diɲɛ ka bon ala ye dɔnni da k'a yɛrɛ kɛ de k'i k'a ɲini a bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an tora an ka ko ɲɛɲiniw na an taara bɔ fɛn dɔ kan japonais fɛnɛ fɛ yen o fɛnw barika b'a la o de ye ikigai ala fɛnɛ ye o jaabi olu bolo k'olu kɛ référence ye diɲɛ kɔnɔ Kanouté ne ɲininkara bi ko dugu jumɛn bɛ yen dugu min bɛ yen ni a mɔgɔkɔrɔba ka ca ni diɲɛ dugu bɛɛ mɔgɔkɔrɔba ye a fɔ ye ko a bɛ Japon maakɔrɔbaw de ka ca olu fɛ kosɛbɛ mɔgɔ 100 de ka ca dugu kelen kɔnɔ ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan a fɔ an tɛna yɛlɛma Japon i bɛ se ko olu bɛ min bɛ k'o lase o ma e bɛ se k'o kɛ k'i to yan parce que discipline de bɛ k'a lase olu ma fɛn yɛrɛ la o de bɛ k'a lase olu ma ka sijan balo ka sijan sɔrɔ wa u ɲininkara chercheurs wulila enquêteurs wulila ka taa ko ɲɛɲini
u ye recherche in bɛɛ kɔfɛ k'a ye k'a fɔ mun de bɛ k'a to dugu kelen bɛ yen ko mɔgɔ de sima ka ca ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan dugu in na yen mɔgɔ tɛ sa joona ko mun de bɛ ka na ni nin fɔ a n'a fɔ saya mɛlɛkɛ est-ce que ka d'a ye kosɛbɛ saya mɛlɛkɛ bɛ yen yɔrɔ dɔn kosɛbɛ nka ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu takan b'a la a bɛ ten mun de bɛ kow la o hakili ma n'i ye ko ko ye kana na bari la a ɲɛɲini n'i y'a ɲɛɲini i b'a ɲɛdɔn koɲɛɲinaw fana taara ko in ɲɛɲini u bɔra ni jaabi min o de ye ikigai ikigai kɔrɔ ye bamanan an ka kɛ tubabukan ye fɔlɔ a kɔrɔ de ye sa raison d'être o kɔrɔ ye bamanankan na i yɛrɛ dankun e yɛrɛ ye jɔn ye i ni mun ka kan n'i m'o dɔn n terikɛ ma tila dɛ hali ni diɲɛ taara ka d'i ma a bɛ tila i la f'i k'i dankun de dɔn f'i k'i a ɲini ka i yɛrɛ dɔn o de la chercheurs b'a fɔ ko la connaissance de soi est la mère de toutes les connaissances philosophe dɔw b'a fɔ mɔgɔw bɛ kuma ye dakurunya kelen ye mais a ka dun nka mɔgɔw b'a lamɛn dɔrɔn ka tɛmɛ mais ni kuma kelen dɔrɔn bɛ yen n'i y'a ta n'i ye baara kɛ n'a ye a b'i ka ɲɛnamaya a b'i dɛmɛ quoi wari ye fɛn ye c'est un moyen a b'i dɛmɛ k'i ka ɲɛnamaya dilan mais wari dɔrɔn tɛ se ka adamaden épanoui wari dɔrɔn tɛ se ka adamaden kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ l'argent seul ne fait pas le bonheur non cɛ ko l'argent seul ne fait le bonheur a ɲininka ko milliardaire minnu bɛ k'u yɛrɛ suicider mun na y'u yɛrɛ suicider ka sɔrɔ wari b'u kun kuma minnu don faamuyabaliya kumaw b'a la ani kodɔnbaliya kumaw b'a la caman ta ye faamuyabaliya ye parce que i ma fɛn min faamu i tɛ se ka hakilina sugu dɔ sɔrɔ o kan c'est pour dire quoi ikigai o ye k'i ka vie équilibrée de k'i ka vie équilibrée cogo di o dugu mɔgɔw ka enquête bannen na u y'a yira k'a fɔ adamaden b'i yɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ sɛgɛn fɛn caman nɔfɛ ka sɔrɔ ça ne vaut pas la peine i n'a fɔ cogoya di o ye mun de ye u y'a u ka secret classé 4 4 cadres ikigai ni 4 fɛn 4 bɛ ikigai kɔnɔna na mais fɛn in 4 na kori 4 na i bɛ taa sɔrɔ carrefour dɔ bɛ yen o bɛ karo 4 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o de y'i ka bonheur ye a bɛ n'a fɔ carrefour 4 bɛ yen rond-point 1 bɛ yen sira dɔ bɛ taa tan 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 n'i sera k'o sira ninnu bɛɛ maîtriser ka na i jɔ carrefour in na e y'i ka mission de vie i ka hɛrɛ i ka bonheur o de b'o carrefour kɔnɔna a fɔlɔ-fɔlɔ o ye mun ye ça c'est d'abord la vocation après vocation o ye fɛn min bɛ yen nɔ ni i bɛ se k'a kɛ a filanan o ye la mission c'est comme mɔgɔw mako bɛ min na qu'est-ce que le monde a besoin mɔgɔw mako bɛ min na ni e fana bɛ se k'o apporter c'est ça la mission de vie la profession o tɛ dɔwɛrɛ ye i yɛrɛ bɛ baara min na est-ce qu'il y a faamu ani la passion fɛn min yɛrɛ ka di e ni kun ye quoi i b'a sɔrɔ ɲɛnamaya la fɛn dɔ bɛ yen i b'a kɛ i tɛ ka wari sɔrɔ a la dɛ mais i b'a sɔrɔ i lafiyalen don i b'a sɔrɔ baara dɔ bɛ yen ou bien ko dɔ bɛ yen i bɛ k'a kɛ i bɛ ka wari sɔrɔ mais i lafiyalen tɛ i nisɔndiyalen tɛ or que stress bɛ adamaden faga siga t'o la
Donc, il y a une vocation bi ita kinibla mission. Mission bi essentiel kanani professionnel, profession fene kono, passion fene be wula. Il y a quoi de plus important que de vivre sa passion? C'est pourquoi dans la loi, on va faire un exemple de Taouka. Il a fait Bouddha, il a fait Sushi, on va faire un peu de ma fomu mo par exemple taw no wi seladi lu ay ka fo o lu la fia be mina o yodi me nga na kala ere kono ni bara kono mo chama be ibita so lu beta barake ubata fade ba fo a ni kai warbe na ke avocat warbe avocat la ke juge warbe juge la ke professeur warbe professeur la ke barake la warbe ni la mais il va so o lu be e plakata en fonction de leurs intérêts. Mais pas en fonction de ton intérêt. Parce que dès qu'elle a jugé, dès qu'elle a avocat, dès qu'elle a commerçant, et bien on a foulé de sorrow, ou qu'on y a foulé de, et bien on a foulé de sorrow, nous faisons ma combat là, et puis nous l'oublions les éminents. Quand on dit vous l'avez, parce qu'à un moment donné, il fait belle à dire qu'à Kachaya. Et il fait les cadeaux, les belles, les tailles, IKigai. Mais ni Ikigai n'takajitim. Est-ce que ta sera de faire peut-être amasi boloba kilika on le fait anga culture là est-ce que attaque on tout gado là parce qu'anga zana do ba foti kujidon sodon les don yonté ouais parce que il bela dili kadam ne vocation na kana mission na kana profession na kana nanna et passion yi bela dili tali ke doni yere donc ouais parce que neti yere don il ka mission doni avec elle vocation sur le gélea profession fene sur le gélea wa ita fene que mi mandi ni kui ouais peut-être c'est gata la culture la fene est-ce qu'il y a d'autres fene ko tugunke sabu se poignard fo mi en frafum sege o yini baliadi ani sebeni balia la tradition orale où jura farfin kan donika sur l'Afrique est le berceau de l'humanité. Angana nyinako nyanamaya au sodu des Africains nebe ka Ikigai mi foni Ikigai abi africain mais est-ce que un yinike ka famia ka foko ni ne Ikigai barakene ebe ka mi foni sodon jidon jordan ni ngote o Ikigai lo. Mais est-ce que théoriquement, on est pas à décortiquer pour que on puisse faire pédagogiquement, quand la carrière ressources bien ce qui servait à la tour, mais est-ce qu'on va voilà, nous y a pas qu'il y a sur les références. Jati, on lui tape yanga, ou à Djibé Barake nous fait. Parce que non seulement il y a développement, lui le Barake n'a pas savoir n'a fait. Voilà, pour paraphraser une citation, aussi longtemps que les lions n'ont pas l'air historiens. La gloire de la chasse reviendra toujours au chasseur. Toujours. Tant que ni waraba ufeneka tariku fola ute. Kumo chafari mega duze kuma beke. Ana afro chama melo. Chama situ so akagelene. Donc c'est pour dire quoi? Moi mon mi sebeninke, moi mon mi ninke, bita so histoire de déjà ko sebeki. Il y a une histoire côté Tchamambé, c'est parce que c'est falsifié. Nous boulons à Barassi. Nous va à Dadja ou Yerela. Jati, Mati, Debamuka. Kapodo Yerela. Et bien, comme il faut dire, effectivement, qu'il y a comment paraphraser et qui gagne comme enfant. Il y a la classe. Bah, on fait de mots to be. Au B. De mots qu'on a fait au na classique. Classe B, mais bête que tout le monde qui est pareil. Au Kaboui, Amata. Société qu'on a. Dino classé. Jadi. Funa ou B. Massa ou B. Kelechefa ou B. Dula ou B. Mais nous, nous, kabari. Il met à son ni mogo beno qui sait qui est étudié kago il a daffé. Il met non sur ala. Jadi. La bena fo fola nga makro tuwe ka fo a nous me tuka mina bena fo neke ko kan bulu. Nous je pas mal quand nous savez les flowers ainsi de suite donc faut la mo c'est la répartition katoga là ka da hada madire ka faire do ka sigata ni ka passion na ni on cham sigata la fla amadi
ika aka nafolo million tan tako o kafsa ama ikataka mishikono 3 kelebe ikuta yani ani kada itro ama tarugu me kuma chama ko flyer ansnawi ko flyer na weno ko bana mi na tarugu me o ko ansnawi ko bana ne ka se ni la fo akmena sari from kuna kala warba kuna me abega ko fra kala banenu abanu barsa una na ka fo kaka mishiro de bi koko mi o free ko o ke ka fra yene ku bora kala ka ko ja ko na ku fraga ko flaga na ye na le ma ga joro la ale ka mishi mi na bo were donc pour que ka avec jati kaya woro bula ko war bora ko ka bu c'est pour dire quoi me too see abe pas mishi ko ni fe o di kwa re ninga ebe ta nu geta ko bla fana ko bla mishi ko est-ce que abi yana bo na semene klinga ababla semene klinga ja parce que mako be salaire de là donc c'est pour dire quoi adama de fele bebeti e kanti ibe taso bebe ka di para no fe mais o ti era na ko parce que e ka ikigai ka to e ba do fembe e la ni sonja ali itika na fu baso alapi mais aka chala fe femi be ni be ka ke na kadi kira dika na fu so kira dika nya soro la kusebe akme ku ke biga hinke ka soro ko modelo mali voilà ka ke mo kama ou be ka ke par nécessité souvent il faut avoir le courage d'assumer tes convictions moi là il faut qu'il y ait kaseka galam kenya so qui ere hamina ku ka to akwa kana ni ta suti kama mabe mais donc ne me mi jati mine parce que wala sa hala madin ka donc fo femi kadi madola ita so on be to ga mina influence fa ka po on ka sira chama fa o be so mo fa ta so dem seni fle anti botele ko bon hala maki ika femi ta ka chan kosebe madola o de kadi kosebe moi j'imaginais ne tu mettais la kosebe ne te bo ortem ko parce que fait que par finir ne ka le bakila barakil tu le là ou de quelques journalistes. Et là, j'ai compris que c'est à travers les influences que j'ai reçues au début de l'année. Mais est-ce que tu as une fin de dire qu'on fait de cas, c'est-à-dire au cas passion et la dit. Mais peut-être que environnement va toi appuyer là. C'est là. Et c'est au côté comme au chamanka ko impact donné. No ibaro kiya kuma isonjina nyingela do ya fo kafoko den abina fo fi jema den fi jema abina wati mina il est blanche l'enfant est blanc fuitaka abida mu tege kono ko libi semeni kaka mogo min be qui est dynamo misiw cɛla a bɛ kɛ misi ka maa ye mais i bɛ taa sɔrɔ o bɛɛ la den kelen bɛ na o tɛ kɛ misiw fɛ malgré a b'u cɛla mais e min ye mansa ye n'i m'a faamu e bɛna fɔ k'i b'a koron ka don o da fɛ jagosa i b'a ka sira tun a la a bɛna a ka sira ye waati o y'a sɔrɔ c'est souvent tard ko de problème ye i bɛ taa sɔrɔ mansa dɔ bɛ yen n bɛna misaliya dɔ d'i ma mɔgɔ min bɛ yen k'a baara ye école-maîtrise i bɛ taa sɔrɔ caman de kɛ ka di école-maîtrise minnu baara ye tentigi olu caman kɛ ka di tentigi minnu baara ye commerçant olu caman kɛ ka di commerçant ye souvent an b'a essayer ka an baaraw ka profession hériter o bɛɛ ye jumɛn ye ton environnement mais i bɛ taa sɔrɔ den min bɛ yen malgré son environnement i bɛ taa sɔrɔ il est résistant o kɔrɔ ye mun de ye fɛn wɛrɛ bɛ a la min fɛnɛ b'a lafiya wala ka tɛmɛ aw bɛ ka min proposer kan aw de b'a dɛmɛ ka taa o sira kan n'a y'a dɛmɛ ka taa o sira kan aw b'a sigi ni fɛn min ye i bɛ taa sɔrɔ a b'o sɔrɔ a la
ka kuma yɛrɛ lasurunya mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ n'u ye kalan kɛ u kun hakili man di a fɔra k'u ti kɛ fɛn ye mais u bɛ min ɲɛnabɔ bi i bɛ taa sɔrɔ caman tilara kalan na ka diplôme sɔrɔ u tɛ k'o ɲɛnabɔ i bɛ Mali la misala la Mali kɔnɔ yan i bɛ taa sɔrɔ Mali nafolotigiba caman bɛ yen c'est des gens qui ont été recalés à l'école minnu ma kalan na ban mais kuma dɔ la mɛtiri b'a fɔ ou bien mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko n'i ma kalan k'i tɛ kɛ foyi non ko bɛɛ t'o ye ko bɛɛ t'o ye kalan in aspect fitinin dɔrɔn de hadamaden ka diɲɛlatigɛ la voilà kalan ye aspect dɔ de ye mais kalan t'a défini n bɛna misala dɔ d'i ma baramuso Burama Doumbia jɔn bɛ se k'a fɔ ko ye mɔgɔ kalannenba ye a yɛrɛ t'o fɔ wa a ka kalan dɔ la sira la tuguna Ali a tɔgɔ ye di a tɔgɔ yɛrɛ bɔra ayiwa tuguna a bɛ dɔn tuguna promoteur Nantume an bɛɛ b'a kalama ka fɔ mɔgɔ min don hali n'a sɔrɔ a ye kalan kɛ mɔgɔ kalannenba tɛ mais olu ye référence y'an fɛ c'est pour dire quoi dans la vie i bɛ taa sɔrɔ olu y'u ta sira dɔn joona u y'a dɔn ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ne ta sira ye u y'a ɲɛsin a ma k'a kɛ o b'a yɛrɛ sɔrɔ IKigai f'i ka mission de vie i k'a ɲini k'a dɔn bon développement personnel de bɛ na n'o ye ani hakilila kunu ani hakilila yiriwa o de bɛ na ni caman bɛ hakili la ko développement personnel ye mɔgɔ minnu échoué non fili de don au contraire n'i bɛ ɲɛtaga sira kan i kan ka développement personnel hakilila kun k'i taala de parce que caman bɛ y'a fɔ ko développement personnel ko nin ye coach ka ko ye ainsi de suite ko a ma faamu de barisa fɛn min don a b'an fɛ yan mais an ka ɲiniw ma se ka a théoriser k'a kɛ sɛbɛnnifɛnw ye k'a walawala mɔgɔw k'a faamu mɔgɔ minnu sera ka baara kɛ n'o ye tubabuw ye ka caya olu de t'a valoriser la so développement personnel b'an fɛ yan n bɛna misaliya d'i ma an ka fɔlɔ hali ni nɛgɛkɔrɔsigiw ni fɛnw bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnninw bɛ ta ka taa n'a ye kungo kɔnɔ ka taa dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 kɛ retraite la yen u ni mɔgɔ si tɛ faga ɲɔgɔn na kuma minnu bɛ fɔ yen olu développement personnel kumaw de jati an ka laadalatɔ minnu bɛ yen c'est vrai que aujourd'hui bon caman bɛ yen nɔ voilà kumaw compliqué len don kosɛbɛ la mais laadalafɛn caman tun b'an bolo développement personnel de don jati mais est ce que an ka ɲininnikɛlaw sera ka o ɲɛsin a ma k'a théoriser k'a dilan walasa diɲɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ o valeur minnu bɛ yen nɔ ni mɔgɔ minnu kalannen don an minnu kalannen don n'an sera k'a ɲɛsin a ma k'a théoriser k'a sɛbɛn ka tila k'a cari diɲɛ kɔnɔ scientifiquement o fana b'u intéresser a la kɛ olu fana b'a ta ka baara kɛ n'a ye parce que ne ma bɔ ni yɛrɛ jɔn bɛna bɔ ni ye hali n'a tigi bɛ bɔ ni ye a tigi bɛ bɔ ni ye côté la min bɛ ale arranger donc ɲɛnamaya kow bɛ ten an b'o de fɔ waati bɛɛ an minnu filɛ nin ye hali sini an bɛ ɲinini la mais an ka ɲinini fana kɔnɔ an tɛna to fanga se an seyɔrɔ la ka sɔrɔ k'an ka expérience partage jati an b'a kɛ an sen nɔfɛ a mana bɔ min kalama an b'o cari parce que i y'a fɔ cogoya min na diɲɛ ka kalan ka se niveau min ma n'a y'a kɛ fo an ka se waati dɔ de la k'a fɔ expérience min b'an na an ka se k'a cari c'est un aspect très important an bɛ kun waati min na an t'a sɔrɔ tɔw taara k'a to min da ka d'an na an ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ dɔw y'u sigilen to sisan u bɛna fɔ ko e minnu bɛ ka nin fɔ nin e yɛrɛ ye jɔn ye miliyɔn de b'i bolo i ye mun dilan olu m'a faamu nafolotigiya tɛ wari dɔrɔn ye ɲɔgɔn bilasira tɛ wari dɔrɔn ye fɛn dɔrɔn tɛ n bɛna misaliya dɔ di Mahatma Gandhi min kɛra sababu ye ka haine jɔnya mun tun b'a bolo foyi kun t'a bolo a ka montroni yani an ka taga fɔ ye Modibo Keyita an ka président fɔlɔ a bɛ sa don min na mun tun b'a bolo papa foyi kun t'a bolo pratiquement voilà mais fo ni diɲɛ kura dilan Modibo ka baara kɛlen a ka hakilila kun ko o bɛ to tariku la ça il y a aucun doute il est connu mondialement c'est pourquoi mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ valoriser en fonction
revenu a caman bɛ yen u ni dɛmɛ ka kan an kana dugu la koyi faamuyabaliya don olu yɛrɛ de ni développement personnel na ka kan kosɛbɛ a n'u y'i rejeté kana nin ta u fɛ barisa ala bɛ dɔ da ka ko dɔ ye joona ka tɛmɛ dɔw kan siko fɛnɛ tɛ siko tɛ wariko tɛ siko tɛ fo mɔgɔw k'o de b'u kunkolo la wa wolola ɲɛna o de ye an ka jamana to kɔfɛ ni taa ni kun taa ɲɛnɛ a tun bɛ boli la o de ye problème ye mɔgɔ minnu bɛ ka diɲɛ mara bi olu tɛ minnu ye minnu ka kɔrɔ ni diɲɛ bɛɛ ye i n'a fɔ Mark Zuckerberg Elon Musk fɛnɛ b'a la pratiquement olu yɛrɛ y'u ka diɲɛ mara daminɛ o y'a sɔrɔ u bɛ san 20 la kɔnɔ an bɛ se ka fɔ diɲɛ b'u tigɛ kɔnɔ bi u tɛ kɔnɔ dɔrɔn ala ta kɔfɛ mais u sago de bɛ kɛ o e ka information e sigilen bɛ yan mais e ka information bɛɛ b'u kuma dɔw bɛ fɛn dɔ yɛrɛ kan tɛ bi dɔ yɛrɛ kan kojugu kɛ e bɛ yɛlɛ TikTok sanfɛ sisan e bɛ na video min ka di e TikTok b'o dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ kosɛbɛ mɔgɔ caman b'a fɔ c'est pour ne ka na ni parenthèse yɔrɔ la so niveau la caman b'a fɔ ko n'i donna TikTok sanfɛ k'i bɛ fɛn lankolon dɔrɔn de i tɛ fɛn lankolon dɔrɔn ye e de ye fɛn lankolon filɛla ye i ye fɛn lankolon filɛla de ye mɔgɔ b'a fɔ ko fɛn lankolon bɛ Facebook sanfɛ a bɛ TikTok sanfɛ e de bɛ fɛn lankolon filɛ sinon a ka ca la n'aw donna kɔni o sama Amar ka vidéo Colonel bɛ se ka don vidéo n'i y'o filɛ dɔrɔn Doumbia ka vidéo a comme vidéo Kalebas vidéo a bɛ bɛn n'olu de kan mais c'est ça nka musow ka yɛrɛbɛ dɔrɔn e mana yɛrɛbɛ kelen filɛ ka seconde 10 sɔrɔ seconde 15 ka se i minute kelen ma e bɛ ka yɛrɛbɛ filɛ ka tila ka sigi ka tuguni ka filɛ tuguni voilà walasa i ka se ka anglais ye ka ɲɛ k'a ta k'a zoomé k'a lajɛ ka ɲɛ k'a bila ka taa ka segin ka filɛ ka dɔɔni kɛ ka ji dɔ di nin ka tila k'a lajɛ terikɛ nin ka di yɛrɛ de TikTok tɛ dɛ k'i den ka lasɔn matigi la o ye jama yɛrɛ dɛ k'i kɔfilɛ fɔlɔ ka yɔrɔ lajɛ fɔlɔ e tɛ mɔgɔ bɛ k'a lajɛ k'i den k'a filɛ o tuma ne ye fɛn fɛn lajɛ e ka fɛn e b'o dɔrɔn de bon tubabuw ye baara kɛ n'o de ye psychologie analysé parce que woro minnu bɛ ka baara kɛ c'est l'intelligence artificielle u bɛ baara kɛ hakili a bɛ n'a fɔ adamaden hakili ladege de bɛ ka baara kɛ a b'a dɔn k'a fɔ ni karisa ye ka seconde 1 sɔrɔ nin kan seconde 2 seconde 3 minute 1 sɔrɔ nin kan c'est que a ka d'a ye parce que kuma dɔ la hadamaden hakili b'a fɔ i ma k'a fɔ nin fɛn man di ye mais en réalité au fond de toi-même a ka di ye a ka di ye mais e t'a dɔn k'a ka di ye f'i k'a bila kɛnɛ kan a bɛ n'a fɔ sisan ko dɔ ka fɔ sisan ko ne tɛ sɔ fɛ sɔ kɔni sɔ ye kulubalilakaw dɔrɔn ta ye sɔ ye jaralakaw dɔrɔn ta ye a nana denmuso la n cɛ u nana sɔ sigi a tuluma sogo kulɔlen b'a sanfɛ walima sɛ kulɔlen b'a sanfɛ mɔni b'a sanfɛ ko cɛ e sen tɛ bolo don da kɔngɔ tɛ na sa mɛ jama bolo b'a sɔrɔ bɛɛ y'u dala ko cɛ ko cɛ ko jala petit bi a mangeant siga t'a la je pense que elle kelen ka dɔgɔ an ka se ka don nin masala kɔnɔ parce que les Maliens ont besoin de ça la jeunesse a besoin de ça siga t'a la i b'a dɔn an bɛ léthargie dɔ de kɔnɔna la ne ye léthargie yɛrɛ n t'a kɔrɔ tɔ bamanankan mais an bɛ sunɔgɔ profond dɔ de kɔnɔna la ni fanga ka bon ka se niveau dɔ kosɛbɛ tant que an ma minɛ k'an yuguyugu a tɛ kunu wa nin kuma ninnu y'o sira dɔ ye kuma ninnu bɛ se k'an nakun an ka se ka faamuya kɛ siga t'a la donc jeunes ka faamuya sisan ka ko tɛ wa k'a fɔ k'anw ye waritigiba dɔ ye nafoloba b'an kun nafolo tɛ kunna a tɛ ne mais kuma dɔ la an bɛ ko min na ko nin ka d'an ye wa an bɛ fɛ an tɔɲɔgɔnw ka faamuya kɛ i n'a fɔ kuma dɔ la an ye min faamuya siga t'a la caman faamuya fɔlɔ dɛ mais an ye min faamuya an bɛ fɛ an tɔɲɔgɔnw fɛnɛ k'o faamuya an nɔfɛ o togoya la siga t'a la parce que n'an jɛra ka wuli ɲɔgɔn fɛ jamana bɛ développer o de kama siga t'a la ne kelen bɛ se ka jumɛn kɛ foyi e kelen tɛ se ka fɛn kɛ foyi mais e ka kɛta ne ka walew olu ta n'a fɔra ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛ kɛ koba dɔ ye siga t'a la min bɛ se ka maa caman dɛmɛ donc an ka dɔn k'a fɔ nafoloba ko tɛ wa waritigiba ko tɛ sisanga ko tɛ min dɔnniya bɛ min na a lamɛnba nin siga t'a la k'i ka faamuya t'a kɔnɔ a b'i dɛmɛ fɛn caman na donc
donc an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka bita bila mais ni tɛna k'a laban ye siga t'a la ni ala ma baasi kɛ an na fɛɛrɛ kɛ ka munumunu a comme na ka taa dɔ wɛrɛ organiser siga t'a la min bɛ se ka maa caman dɛmɛ ça c'est un devoir maaw y'a lamɛn o a ma kɛ ta de maaw m'a lamɛn o a ma kɛ maaw ye an apprécier o a ma kɛ maa ma apprécier o a ma kɛ parce que c'est non seulement un devoir mais c'est comme une passion pour nous le partage donc ce qui fait qu'an bɛ se ka heure 3 heure 4 kɛ a tɛ kɛ foyi y'an ɲɛna malgré qu'anw bɛ ka wɔsi clim tɛ yan dɛ maaw ka lajɛ clim tɛ yan et puis projecteur de b'an kan olu lumière de b'an kan a bɛ maa wɔsi a bɛ maa épuiser donc LBC an bɛ kuma kuncɛ kumaw d'i ma i ka folikan labanw o kɔ maintenant n'ala sɔnna an na waati wɛrɛ boloda ka se ka masala sigi tuguni siga foyi t'a la Kanouté n b'a f'i ye cogo min na o kɛlen de don an ka jɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fo an k'a ɲini hali bi an k'an ka ikigai dɔn ikigai n bɛ segin k'a fɔ o ye adamaden yɛrɛ k'a dɔn ani min ka kan a taasira ye min ye a ka se k'o dɔn an bɛ société min kɔnɔ tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ ka influence ka bon i kan ka tɛmɛ i yɛrɛ ka hɛrɛ kan mais ni don min na n'a tiɲɛn'i bolo i bɛ taa sɔrɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ i kelen na fɛn min bɛ se k'i la épanoui i hakili t'o la i bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni min ye i seko ni damayira ye i hakili t'o la an ka wari ɲini mais l'argent est un moyen l'argent n'est pas une fin ni milliard de ka di ye a ɲini ni ala sɔnna ma i b'a sɔrɔ mais au-delà de tout ça la chose la plus importante c'est l'être humain donc i b'i janto i yɛrɛ la i b'i janto i mɔgɔɲɔgɔn la i bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na i b'o baaraw kɛ n bɛ kalebasi fo a ka nin hakilina ɲuman in na kalebasi ni akɔmu fɛn fila de don a bɛ n'a fɔ ko deux poumons dans un corps an tɛ kote kelen na mais an niliw bɛ ɲɔgɔn na wa an hakilinaw ye kelen ye wa ni an sera k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an fana seko bɛ mɔgɔ minnu na an b'olu fana dɛmɛ an n'u bɛ sira kɛ kelen ye an bɛ taa ɲɛfɛ ni minnu m'a faamu joona peut-être olu b'an sɔrɔ ɲɛfɛ o tuma ne bɛ bɔ kuma la ka da ye siga t'a la LBC coach Ali Doumbia k'i fo dante foli min na diyara ye ni ala ma baasi kɛ don nataw la an na nin multiplier kosɛbɛ non nin bɛ kɛ mɔgɔw bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ ko la merci bien n diyara ye an b'i fo kosɛbɛ merci